Seydou mani me halisan ishire malabolike oui tiens ne tun bɛ quartier dɔ la ko dɔ kɛra yen o ye ne dabali ban kosɛbɛ o ye mun ko ye ne tun ma da la ka fɔ ko mɔgɔ k'i kɔrɔkɛ denmuso k'i bɛ sɔn ka bin o kan o dun kɛra cogo di a filɛ Bonne soirée. Fanta, comment te do fali kulo fɛ wa bugɔli tɛ fɛn la ni mɛ k'a tiɲɛ sabanan nin ne y'a f'i ye ko n tɛ fɛ ka n fini sugu la walima a b'i kɔnɔ ne tɛ se k'i bugɔ da bi ta ko bi ta ye ne ye nin la i b'a dɔn n bɛna min k'i la mɔgɔ lankolon i tɛ n jaabi ka bɔ yan. Awɔ n y'a mɛn bɔ. Mai tu ne wele. Fanta. Aw fa dɔgɔkɛ naani bi cɛ. Ɲɛ b'a ka kɛta kelen na bɛɛ lajɛlen. Mais wagati de y'a se yan. Wa o wagati kelen bɛ tila k'a sɛbɛntiya k'a dagakisɛ bilen ta ka bɔ an da la yan. Ka di n ye a k'a minɛ komi aw yɛrɛ wolofa. A kana minɛ n'aw bolo kelen a y'a minɛ n'aw bolo fila ye. O bɛ diya n ye kojugu. Ne ba ni muɲu de bɛ si bɔ sɛfan na ne n'a muɲu ka ko to wagati bɛɛ nka dusukun tɛ se ka kuru i n'a fɔ kemirikuru mais n'i ka kumaw faamu. Fana ne ko bi l'exé kun bɛ mankan ye l'exé ma t'aw daminɛ tuguni wa ko ne ka fini don ta ko dama fini don ta dɔrɔn ni y'o kuma de fɔ ni y'o kuma ye o ci o caya ta i b'a dɔn l'exé bɛ ka ko dama tɛmɛ tɔnɔ bɛ ka dan sago dɛ a bɛ ka ɲinɛ ko ne bɛ k'a to yen mama de kama mama gasi de kama ne bɛ ka tɔnɔ to yen mais ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni tɔnɔ m'i farati ne la n'a m'i farati ne la a bɛ ka kawara n'a yɛlɛla ne ka tari ka don o bilayi on verra ici n bɛ tiɲɛni don a kun bilayi u bɛ ne wele dangaden du in kɔnɔ yan walima ne bɛ tɔnɔ bɔ a la walima tɔnɔ bɔra yɔrɔ min a bɛ segin ka taa yen ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne kɔni b'o dɔn ne tɛ foyi fɔ tɔnɔ a kɔni kana se ne ma dɔrɔn ne bɛ min dɔn a kana se ne ma voilà nin ye ne tari k'a f'i ye. Zangolo masaya bɛɛ tɛ ko mɔgɔ min y'i bange a dɔw bɛ sɔrɔ jeli fɛ i n'a fɔ balima sira ni papa tɛ yen bi n'a fɔra k'an fa ka bɔ an bɛ tɔnɔ de yira e bɛ ka taa sira min fɛ n'a ma sabali bolo bɛ si an na kan ye dangadenw fana dangadenw i tɛ dangadenw o bɛɛ ye ko wɛrɛ de tɔnɔ ye bɛɛ tɔɔrɔ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn a kana se ne ka tari kan dɔrɔn ne y'o de fɔ i m'a faamu n'a b'a supporter ne tɛ se k'a supporter ne ko ten ne tɛ se k'a supporter tɔnɔ ye bɛɛ tɔɔrɔ ne ko a kana se ne de ka tari kan ne ka terrain a kana se a kana maga ni fanfɛla la ne fanfɛla a k'a ye k'a to yen sinon a bɛna dɔn ne ye cɛ min ne y'o de fɔ n'i bɛ se k'a supporter e k'a supporter ne de tɛ se k'a supporter komi ne de bɛ k'e lafasa e bɛ tila ka na ni manamanakan fɔ e tɛ ne de don bilayi. Zangolo. Wanti. Aw tun bɛ mun dangadenya kuma de la yan nɔ. Kuma wa an tun tɛ kuma foyi la. Kan to wurudi la a ye fɛn fɛn fɔ n y'a bɛɛ mɛn. Safi ni mɔgɔ min k'aw mara aw bɛ ka ne kɛ mɔgɔ jugu de. Ne bɛ ka essayer k'aw don silamɛya da fɛ nka a tɛ ka don aw kunkolo fɛ yɛrɛ. E kɔni ta ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i ma sabali walayi ne bɛ taa ne fɛ village la wa bi ta kɔ bi ta yɛn téléphone tɛna k'i bolo tugun don wagati de bɛna k'aw la ani bɔ wagati hali aw ka télé filɛ ni 19h sera ka taa se 20h ma o y'a bannen mɔgɔ lankolon ninnu téléphone yi di yan ka bɔ yen.
Mama. Fanta. Mun kɛra? Ko Buhari ne ka téléphone minɛ ne la. K'e mun k'a la? Ne ma foyi k'a la. Ne yɛrɛ t'a kun dɔn yɛrɛ. K'a minɛ i la ten dɔrɔn. Awɔ, ka ne ka téléphone minɛ a la. Ko donyali ni boyari a y'o fɛnɛ bɛɛ di. Ko ne bɛ télé filɛ sɔgɔma ka tila ka taa bila 20 heures. A ka ɲi ne yɛrɛ bɛ taa minɛ yan nɔ. I ma ŋun ne yɛrɛ bɛ taa minɛ. Awɔ. Sago, ni tilala ne mago b'i la. N tulo b'i la. Baasi wɛrɛ tɛ. I ko n nana i denmuso sɔrɔ kasi la sisan kɛnɛma. N y'a ɲininka k'i y'a ka téléphone minɛ a la. A kun ka di n ye i k'a ka téléphone d'a ma o kun bɛ diya n ye kojugu. O de tun bɛ n fɛ ka f'i ye. Hey, a tɛ di. Sago, ne b'i deli yɛrɛ de. I ka sabali i ka téléphone in di. E denw don ka tɛmɛ ne kan. Wa ne bɛ den ninnu dɔn trop. Fanta t'o mɔgɔ ye. Depuis Fanta ka 9e téléphone bɛ Fanta bolo fo sisan. Fanta ma tiɲɛ. Wa a bɛ se ka kɛ don dɔ ne bɛ bɔ. E yɛrɛ mago bɛ jɔ so kɔnɔna na i bɛ denmisɛnnin wele. U b'i mago ɲɛnabɔ. Ni téléphone dun tɛ o tɛ se ka ɲɛnabɔ. Ne b'i deli yɛrɛ de. I tilala. Mayi. Hali n'i y'a ye Zangolo bɛ ne dala minɛ. E de ɲɔ don. N'i y'i den kɛ baba commanda ye, a bɛ nisɔngɔ kani fɔlɔ de la. Téléphone in tɛ di bi, a tɛ di sini. Sago, hadamaden i b'a dɔn i bɛ se ko la mais i b'i tɔ to. Ne b'o de f'i ye. Wa i bɛ ka ɲinɛ min kɔ. Sinikɛnɛ bɛɛ ne bɛ taa village la, n bɛ taa ni Fana ye fɛ. Sago, mɔgɔninfin kɔni i b'a dɔn i bɛ se ko la mais i b'i tɔ to. O ye mun manamana kan ye? Patara mɔgɔ. I b'o de fɔ ne yan. I to a ɲɔgɔnna wɛrɛ o. Mama, téléphone ko kɛra cogo di? Fanta, téléphone ko in labanna bugɔlilen don. K'e bugɔ wa? Buwa sɔnna k'a tigɛ da e kan. Mama, i tɛ temps an ka Buwa bila a place la de. E fa dɔgɔnin de don. Mama, dɔ kɛra ni mun na koyi. An ka convocation tigɛ a di Buwa ma. Kan'o kuma yɛrɛ fɔ. I fa dɔgɔnin de don. A ka ɲi, a bɛ bɛn. Trop c'est trop. Fa dɔgɔnin a tɛ ka ban mama. I ɲɛ t'a la bi ta kɛra e bugɔli. Siɲɛ wɛrɛ ta bɛna kɛ mun ye? An ka bɛɛ da Ala kan. Bonsoir maman. Ça va maman? Ça va. Eh maman, mun bɛ la? E fari fagalen don dɛ. Buwa de ma laminɛ ka mama ciya. Ko k'a bugɔ wa? A y'a bugɔ. Kana tɛna k'i bolo da maman kan. Ok, ayi quoi, n bɛna. Zangolo, mɛ Vraiment. ne b'i deli. Kana taa fosi fɔ n ye. An ka to Ala ma. Maman, ne tɛ ka taa kɛlɛ la. Ne bɛna taa an ka dan de yira a la. E tɔnɔ, buna hadamaden i bɛ se ko la i b'i tɔ to. O de ka ɲi. Nka f'i k'a dɔn jɛgɛ min bɛ jɔ kɔrɔ yan'a ka kɔ dan a kan ka bɔ cogo ɲini a yɛrɛ la de. An ye bonya yan k'e karama ka ko bɛɛ to i ta la mais e ko e t'an to an danbe la. Su kɔ nin ye kɛwale de. N'i ye yiri mɛlɛ si la ji de b'a la ka k'a kɔrɔ. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i m'an ba to yen nin ne ka dernier avertissement de k'a f'i ye an ba kunna ko kan i k'a ye k'a to yen voilà. Ne tɛ n ta e fɛ. E ye drogue tala de. E n'i bɛnbaga bɛ bɛn. Bɔ ne da la. An tile. Fanta.
Antle. E bɛ jɔn kɔ? Ne Fanta terimuso don, ne bɛ Fanta de kɔ. Fanta m'a fɛ ko ni fini nasugu tɛ don ka na ne fɛ yan. Cɛkɔrɔba, fini lankolon tɛ se ka mɔgɔ ye mɔgɔ lankolon. Ne ye danbetigi de. E de bɛna o fɔ ne yan. Ne y'a f'i ye ko ni fini tɛ don ka na ne fɛ yan. Tɛmɛ ka bɔ yan. Kana cɛkɔrɔba in ka ko jate y'a mɛn a to yen nɔ Fanta nana ne ka ci fɔ ye k'an bɛn o la awɔ ne taara awɔ k'an bɛn E Fanta! Fanta! E Fanta! Nambwa! Na! Wewe Ni mne ka tanga so kɔnɔna nettoyer. Awɔ ɲa. I k'i teliya. Awɔ. Kana siran. Cɛ bɛɛ bɛ sa ni ka ko de kama. N y'a f'i ye cogoya min na a kɛ ten to. Mɔgɔ foyi tɛ du kɔnɔ ne ni ne fila tɛ. Tɔnɔ mɔgɔ tɛ du kɔnɔ mais Ala ɲɛ b'an na. Wa e ye ne fa de ko dɔw man kan tɛ ka tɛmɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Hala ko kuma bɔ nin na. Fɛn jagoyalen o man di wa ja foyi de t'o la. Fana, i da fauteuil kɔnɔ. A kɛra cogo di? N'i y'a ta ka lajɛ, n'i ye zon de, e ka don i ka so kɔnɔ ka jɛ. A fagali a binna kan ni denmisɛnnin fitinin an bɛ taa n'a ye polisi de la. M'aw deli n bɛ wari d'aw ma. E bɛ jɔ deli an taa n'a ye polisi la. An taa n'a ye polisi. Mani ye mani mɛ i sire ma labɔli kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni le usukuma. Ami Ala y'i ka dugawu minɛ nka Seyidu nin ko ninnu bɛ sɔrɔ hɔrɔnkolenya de fɛ. Maa n'i ye hɔrɔn ye i tɛ sɔn nin kɔnɔna sugu ninnu ma abada.